an ka baarakɛyɔrɔw la minɛnko o bɛ yen mɔgɔko o bɛ yen parce que n'i ye taara infirmière kunda i bɛ taa sɔrɔ infirmier kelen de bɛ yen mɔgɔ 20 ni kɔ kosɔn o bɛ baara gɛlɛya kosɛbɛ kamasɔrɔ infirmier kelen o kan k'i janto mɔgɔ 4 ka se mɔgɔ 6 ma mais n'i kan k'i janto mɔgɔ 24 mɔgɔ 30 la a b'i ka baara gɛlɛya o la laɲininiw kelen don walisa u bɛ se ka mɔgɔ ta cogo min na pour que baara o ka se ka nɔgɔya dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ ani baarakɛminɛnko fana bɛ yen n'i taara Pongé i bɛ taa sɔrɔ opéreliw bɛ kɛ yɔrɔ min yɔrɔ 4 bɛɛ bɛ yen min datugunen don donc o bɛ baara gɛlɛya o b'a to mɔgɔw bɛ mɛn kɔnɔni na an badenw maliyɛnw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'u ladɔnniya ka kɛɲɛ ni an ka laɲiniw ye laɲini minnu don o laɲiniw bɛ sen na depuis tuma jan ani ka kɛɲɛ ni an ka lafasatɔnba ye n'o ye INTM ye o ye pacte de stabilité et de croissance ani gouvernement ani patronat an jɛra ka tɛgɛnɔ bila o kan k'a jira k'a fɔ ko laɲini fɛn o fɛn tun bɛ yen ni bɛn tun kɛra kan anw ni gouvernement cɛ anw ni patronat cɛ o laɲiniw bɛɛ bɛ labɔ a sira fɛ mais o bɛ kɛ sigikafɔ kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni baarabila ye nka anw y'a kɔlɔsi depuis tɛgɛnɔ bilala gafe la fo an bɛ don min na ko bi a laɲini caman de bɛ yen dama magaw la baara ma kɛ u kan u tɛ k'a kɛ o b'a jira k'a fɔ syndicat bɛ k'a ka kɛta kɛ nka patronat ani gouvernement u kan ka min kɛ o tɛ ka kɛ o de kosɔn an ye aw wele bi sɔgɔma in na walisa ka maliyɛnw cɛman ni musoman ka a bɛɛ ladɔnniya kamasɔrɔ anw ka laɲini baarakɛlaw bɛ yen minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow ka bolo kan gouvernement ye o baarakɛlaw ta ka u yɛlɛma olu kɛra fonctionnaire ye nka u taara cogo min na o tacogo an y'a ye ka fɔ fili caman bɛ o kɔnɔ donc a ɲinina u fɛ segin ka kɛ o kan walisa mɔgɔw ka bila u ka hakɛ kɔnɔ ani mɔgɔw bɛ yen minnu tɛ furakɛli kɛ nka u bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso la olu fana ka gafew bɛ yen olu taara olu bɛ fonction publique niveau la hali bi kuma ma kɛ o kan donc halisa an b'a ɲini gouvernement fɛ o laɲiniw u k'u hakili to o la ani u ka sama u nɔfɛ an ka laɲini filanan fana tun ye mun ye an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ CRLD la donc a yɛrɛ k'a fɔ olu ka contrat u ka directeur tun bɛ fɛ ka a bɔ a kɔrɔ kamasɔrɔ CRLD o ye koloci bana bɛ minnu na olu ka furakɛli bɛ kɛ yɔrɔ min na n'o bɛ Pongé a bɛ fɔ de ma CRLD donc a yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ baara la ka ca ni san 10 ye nka san o san u bɛ contrat yɛlɛma an ka inspection de travail yɛrɛ wulila u taara u y'a ɲɛɲini u ye baaraw kɛ a yɛrɛ k'a fɔ a bin kɛlen don o baarakɛlaw kan u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ u ka contrat ka kɛ contrat ye a bɛ fɔ mun ma durée indéterminée walisa u tɔgɔ ka se ka sɛbɛn INPS la u tɔgɔ ka se ka kɛ u ka se ka AMO fana sɔrɔ badabada donc o kɔnɔ kuma caman fɔra an ka ministre ɲɛma yɛrɛ an n'a sigira an kumana u ye layidu ta k'a fɔ a fɔra cogo min na a bɛ kɛ ten nka an y'a ye o fana u ye waati jan kɛ o tɛ ka bɔ a cogo la bi an bɛ don min na ko bi u bɛ kalo 3 la u m'u ka sara sɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ u ye seli in bɛɛ kɛ sara ma di u ma nka kunu anw ni ministre kumanen kɔ ministre y'a jira k'a fɔ ko baara in a bɛ kɛ ani kunu u ye contrat ninnu papiyew bɛɛ labɛn k'a bɛɛ yɛlɛma walisa u ka se k'u ka baara sɔrɔ badabada baara kɔni ani u ka sara u ye layidu t'an ye ko depuis bi o baaraw fana o na daminɛ ani an bɛ da la k'a fɔ u na sɔn ka o fana bɔ a sira fɛ ni i taara an ka INSP la yen fana a bɛ fɔ conseil d'administration du conseil d'administration bɛ sigi o ye institut national en santé publique donc bamanankan na a fɔli bɛ gɛlɛya dɔɔni baarakɛyɔrɔ don mun bi i wasa don bana minnu bɛ yen ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ani ka se ka mɔgɔw bilasira o ta fan fɛ donc o conseil d'administration na baarakɛlaw ka
mɔgɔ sugandilen o kan ka kɛ yen walisa baarakɛlaw hamina ye mun ye ka se ka o fɔ ani ka se ka o lafasa donc a yɛrɛ k'a fɔ directeur mun bɛ fɛ ka a ɲɛnamɔgɔ ta ka o bila o la or assemblée générale de bɛ kɛ baarakɛlaw yɛrɛ de bɛ ka mɔgɔ sugandi gafew bɛ o de fɔ Mali sariya bɛ o de fɔ an bɛ o sariya de fana kɔ ani dɔgɔkun tɛmɛnen aw y'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso kunda surtout k'a daminɛ Gabriel Touré la gɛlɛya dɔw wulila n'o tun ye an balimakɛ Burulayi Samakɛ ye donc a yɛrɛ k'a fɔ a ka yɔrɔ tun bɛna bɔsi a la walisa k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma nka a ma jɛ ni o ye min kɛ juge ye mandat d'a kan k'a bila kasobonba la donc bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko bin kɛra a kan ani bɛɛ jɛna n'a ye fana ko bin kɛra a kan nka o bɛɛ n'a ta a tora kasobonba la fo avril kalo tile 3 a labilalen u y'a fɔ k'a fɔ ko kiri kan ka na tigɛ nin kalo in tile 24 ani an sigilen bɛ n'a ye fana k'a fɔ an ka kiritigɛbaw u na kiri tigɛ jamanadenw tɔgɔ la u na kiri tigɛ kiri kan ka tigɛ ni sariya minnu ye a na kɛ ka kɛɲɛ ni o ye ani an sigilen b'a kan k'a fɔ jona di an balimakɛ Burulayi ma a na labila Udayi ani an ka baarakɛyɔrɔw la minɛnko o bɛ yen mɔgɔko o bɛ yen parce que n'i ye taara infirmière kunda i bɛ taa sɔrɔ infirmier kelen de bɛ yen mɔgɔ 20 ni kɔ kosɔn o bɛ baara gɛlɛya kosɛbɛ kamasɔrɔ infirmier kelen o kan k'i janto mɔgɔ 4 ka se mɔgɔ 6 ma mais n'i kan k'i janto mɔgɔ 24 mɔgɔ 30 la a b'i ka baara gɛlɛya o la laɲininiw kelen don walisa u bɛ se ka mɔgɔ ta cogo min na pour que baara o ka se ka nɔgɔya dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ ani baarakɛminɛnko fana bɛ yen n'i taara congé i bɛ taa sɔrɔ opéreliw bɛ kɛ yɔrɔ min yɔrɔ 4 bɛɛ bɛ yen min datugunen don donc o bɛ baara gɛlɛya o b'a to mɔgɔw bɛ mɛn kɔnɔni na nka ni mɔgɔw mɛnna kɔnɔni na o bɛ jigin mɔgɔ min na o ye dɔgɔtɔrɔw ye a bɛ k'u kɔnɔ ko dɔgɔtɔrɔw de tɛ fɛ ka u ta a bɛ k'u kɔnɔ ko dɔgɔtɔrɔw bɛ fɛ ka taa n'u ye clinique la o bɛɛ bɛ fɔ nka o si tɛ aw yɛrɛ bɛ se ka taa aw b'a lajɛ aw b'a ye k'a fɔ opéreli bɛ kɛ yɔrɔ min na ni yɔrɔ 4 datuguna wajibi mɔgɔw bɛ to kɔnɔni na wajibi mɔgɔw bɛ mɛn kɔnɔni na donc o laɲiniw de kɛlen don walisa o yɔrɔw bɛ se ka dayɛlɛ ka baarakɛminɛnw di baara bɛ se ka kɛ cogo min na walisa malidenw ka se ka kɛ furakɛ nɔgɔya la ani lafiya kɔnɔ